Balimaou, très urgent. Bi, kabako ma nouvelle be bi de. Balimaou, bi jeudi 27 octobre 2022. On be 17h là, Amérique no, ça va sur 21h 5 minutes au be Afrique mal la particulièrement. Malion, bonne nouvelle floflom be bi Malion. Ko Sénégal ministre des Affaires étrangères Macky Sall. Ko bora ka tiɲɛ fɔ Macron ɲɛna sisan an y'o de fana ko Mali ye barika jamana de président Assimi i ta i ka ko ye an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka ko bɛɛ lajɛlen ɲa ko président Macky Sall u ka ministre des Affaires étrangères de bɔra ka ci fɔ Macron ɲɛna ko Macron taara africain de ɲininka Dakar ko farafinw bɛɛ ka fara Faransi kan ko ka irisiw kɛrɛ Ukraine Sénégal ko k'a t'a la bi k'a t'a la sini Sénégal ko ko olu tɛ kɛ mɔgɔ ka kɛlɛkɛbere ye Sénégal ko k'olu tɛ kɛ deuxième guerre mondiale la de u mana an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan ko ka taga Faransi dɛmɛ yan Faransi talen Dakar Faransi taara fɔ de ko africain bɛɛ ka position yira ni mɔgɔ bɛ irisiw ka côté la ko yira ni mɔgɔ bɛ Faransi ka côté la ko yira Maliens Sénégal ka den ɲuman dɔ bɛ yen nɔ o bɔra la ministre des affaires étrangères du Sénégal a bɔra a ye ci di Faransi ma a ye ci di Macron ma Mali an y'o de fɔ ko Ala bɛ ka Mali ye duwawu fɛn fɛn don Segukaw ka duwawu minɛna bi n bɛna k'a la Maliens anw ni ne an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko Faransi ko président ko fana tuguni ko Français yɛrɛ ka journaliste d'a fɔ dɛ ko Afrique président ko Macron ma k'olu bɛ ka siran u ka jamana kɔnɔdenw ɲɛ ko n'olu ni Macron yera dɔrɔn k'olu bɛ gɛn ka bɔ fanga la Faransi jɛlɛma ka go bi i b'a ko wulumusoli bo bi Maliens bɛna a vidéo kala sa aw na an bɛ jɛ ka vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fana Mali ye barika jamana de cɛ n'i ko k'i b'a kɛ Mali la wallahi Ala t'a ɲɛ i bolo Maliens prêt parti an bɛna vidéo kala aw ni ne an bɛ jɛ an b'a vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ ala Sénégalais ye mɔnɛ bɔ mɔgɔ la bi ko Niger président fana taara Mali la mais an ka ɲɔrɔ la mais fɔlɔ Maliens prêt parti voilà vidéo filɛ nin L'OTAN met en garde Moscou contre l'utilisation du prétexte d'une bombe sale, synonyme d'escalade dans le conflit en Ukraine. Les Ukrainiens et les Occidentaux redoutent que ces accusations masquent les préparatifs d'une attaque. Au forum de Dakar, au Sénégal, la France a invité les pays africains à se mobiliser et à se positionner vis-à-vis du conflit en Ukraine. Une demande qui n'a pas toujours été bien perçue, comme a pu le constater sur place William Molinier, notre envoyé spécial à Dakar. Oui, au mieux de la maladresse, au pire, une ingérence du point de vue africain. Ce qui est certain, c'est que ça a crispé jusque chez le pays hôte. Pourtant, encore un des rares amis de la France dans la sous-région, Aïssata Tall Sall, la ministre des Affaires étrangères du Sénégal, exige au micro européen le respect de la souveraineté de son pays. Je ne peux pas accepter qu'on dise que la position du Sénégal est une position ambiguë. Est-ce qu'on demande à une quelconque puissance de justifier sa position? Jamais. Pourquoi devrait-on demander aux États africains, quand ils prennent une position, de la justifier? La diplomatie, c'est la souveraineté par excellence. Diplomatie française qui se veut moins arrogante, plus discrète aussi, pour éviter d'alimenter le sentiment anti-français. En coulisses, une source française explique évidemment qu'on ne dicte pas leur vote, on respecte leur souveraineté, mais il faut que les pays africains comprennent qu'on a aujourd'hui besoin de leur aide, comme un renvoi d'ascenseur quasi impossible à l'heure où les chefs d'États africains sont contestés jusque dans leur propre opinion publique, dès lors qu'ils affichent une trop grande proximité avec Paris. William Molinier, envoyé spécial de Dakar. Maliens aw bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ mɛn sa dɛ ko Macron ye ci bila farafina président ma ko ni mɔgɔ min bɛ Faransi fɛ ou bien Occident fɛ ni mɔgɔ min bɛ irisiw fɛ ko bɛɛ ka bɔ k'i ka position yira sisan Sénégalais ka ministre des affaires étrangères kumana ko Aïssata bɔra a ko mais ko Macron se prend pour qui ko kuma la o ko bɛ ka an farafinw lajɛ jɔn de ye wa ko mais ko pourquoi ko Faransi de bɛna anw ɲininka toujours anw kan ka mun kɛ Faransi de b'a anw ɲininka o la o kuma la Faransi de den ye anw ye wa o kuma la ni Faransi c'est à dire que Faransi b'a anw ɲininka Faransi ye mun de ni Faransi bɛna anw ɲininka anw kan ka mun kɛ an kan ka mun kɛ an man ka mun kɛ ko kuma la ko Faransi de ta ye anw ye wa ko an ka ɲɔgɔn bonya ha ko Faransi ka sabali ko Faransi tɛ ka farafin bonya dɛ ko Macron tɛ ka Afrique présidentship bonya donc Français yɛrɛ ka service renseignement ko farafina président caman y'a fɔ Macron ɲɛna dugu la ko Macron ko n'an ko k'an bɛ afficher ni ye san ko ni Macron photo yira dɔrɔn ko jamanadenw bɛ wuli contre la ko Afrique président caman sirannen bɛ bi Macron ɲa parce que ni président o président
n'a donna Kenny Francis kadi ni mi kolosi dro ika jamano do me wuli contre la ko kuma fora makoro ngena français yere sondage ke ko woro la bo ko ira diembe ka bo kalama ni sommet de kera Dakar ni sommet ne konnana France tara ki profiter ka foko ambe woro mena bi ko beka bo ki ga position ira malien a nyoka ka similaire kera ano le fo bela jelengena ni mun ke chew na to la chew chekito do kira France ka ko de balasa Afrique pew ima Macky Sall bora ka chef fo makoro ngena sisa ko olu sentu ka kele la de ku bu ko kele mun kala Ukraine ku ko olu sembu ka kele la et puis Ukraine to ko lu la mesaya kuma be quoi donc mogo chama dona lina mena a vidéo bo pour une deuxième fois ka ira bela jelen kala de ñogon fait ka fo bengena ka fo ni problème de be macaroni anga chef d'état au Tchébi contre l'utilisation du Forum de Dakar au Sénégal, la France a invité les pays africains à se mobiliser et à se positionner vis-à-vis du conflit en Ukraine. Une demande. Ko Macron tala di Sénégal kata fo anga farafin président fefe ñogon soroy ka fo anga farafina ñamogo ñana ko olu ni Ukraine be kelela abina fo deuxième guerre mondiale kela wakati mina unana mogeuta Farasi nana mogeuta ka taga utiliser deuxième guerre mondiale la deuxième guerre mondiale bané doro ya clanché be faka cheroy ku sara doro demander doro France ya be faka sisa Sénégal présent bravo à Macky Sall bravo au président sénégalais Macky Sall Sénégal président ko lu senteze natala de anga ro la même malien ou bien faire ça non farafina du ga fara France kan ko ga irisu kele Ukraine Sénégal ko kale tala aya kuma la me n'a pas toujours été bien perçu, comme a pu le constater sur place William Molinier, notre envoyé spécial à Dakar. Oui, au mieux de la maladresse, au pire, une ingérence du point de vue africain. Ce qui est certain, c'est que ça a crispé jusque chez le pays hôte. Pourtant, encore un des rares amis de la France dans la sous-région, Aïssata Tall Sall, la ministre des Affaires étrangères du Sénégal, exige au micro européen le respect de la souveraineté de son pays. Je ne peux pas accepter qu'on dise que la position du Sénégal est une position ambiguë. Est-ce qu'on demande à une quelconque puissance de justifier sa position? Jamais. Pourquoi devrait-on demander aux États africains, quand ils prennent une position, de la justifier? La diplomatie, c'est la souveraineté par excellence. Diplomatie française qui se veut moins arrogante, plus discrète aussi pour éviter d'alimenter le sentiment anti-français. En coulisses, une source française explique évidemment qu'on ne dicte pas leur vote, on respecte leur souveraineté, mais il faut que les pays africains comprennent qu'on a aujourd'hui besoin de leur aide, comme un renvoi d'ascenseur quasi impossible à l'heure où les chefs d'États africains sont contestés jusque dans leur propre opinion publique, dès lors qu'ils affichent une trop grande proximité avec Paris. William Molinier. Voilà. Koni farako ko mogodo ñiningali ke kulisi la ko farafina président ko kono lu yerani mak koni président ki be Afrique koni yerani makoro ngi doro tiga jamano dembe be bayila donc CEDEAO président besrani be bi fora bora Alassane Ouattara la de président be CEDEAO la be ka srambi ki ngolo boni français na dona ke eni français kadi doro I jelibe e be jelimango ya soro ba ko wulumsoni bobi be bi fono be be tegela be ba daji tu kun chamanchela awa baby blafana donc Macky Sall ko kale sentuga ko la de ima depuis nana New York yanno ko ka sanction ta Mali contre la koni Côte d'Ivoire Sénégal koni Côte d'Ivoire surasu mabla ko CEDEAO ka intervention militaire ke Macky Sall ko kale sentu la de Macky Sall ko kelete kede ima ko tukuni ko Macky Sall ka ta Assimi fe ko ka ta négocier ko Côte d'Ivoire surasu ka bla Macky Sall ma songa ta de Macky Sall la ka ministre de bla Macky Sall ko ka Gambie président bla ka ta aller placer là. Parce que le président sénégalais a déjà compris. On va dire bravo au président sénégalais Macky Sall, que Dieu bénisse le Sénégal. Malien, abela jele ne kuma mesano. O te menen ko fe ka bala tuguni malien. Anya information tellement no sur 100 ka fo bela jele ngena ko ambe oro minabi ko autant dugu chama de be. Aya aketo de. Je vais bloquer cette personne là. Dobe mo to life la qui déranger quoi. Donc anya fo bela jele ngena ambe oro minabi. Beki tege ambe kan tege di nyogoma. Afrique benaka indépendance soro nimba yira de ça ko farafin dembe nyele la nimba yira de sisa ko président Assimi africain benye yele ma fo malien dembe la jele ngena malien dembe la jele ka barka da mali africain be ka barka da mali ala ni Assimi sababu yala ala ni malien de nyuma be sababu yala ala ni shokeli sababu malien farasi jeli mangoyara bi ko farafina président ko sénégali kono olu yira ni farasi doro ko ka jamano dombe ban ula malien Aïe ka bidati fo bié ame segi bidati ka on va reprendre ame bidati fo malien
Malien diebebe qui i glorifier ni Mali bi alhamdulillah ko Afrique président beko ko Afrique président ye cibla makoroma kono lu yera ni makoro yodro ku ka jamana de mbo banula ambe président Assimi Foni yorla bela jelenga président Assimi Fo bié jeudi 15 et bien jeudi 27 octobre 2022 Malien ala yanga tien bangi bi uye forum mike Dakar uya ira ka fo Koute Tougou Farasi Dalakanko. Pour la première fois, Français ka kuyere ka colonie ka bo vis-à-vis. Aye Sénégal président Fodé, Macky Sall. Macky Sall ko kale surtout ka manamana ko rade. Ko nie manamana ko di kale data la. Donc Malien angata ko nambeta ambese. Ora temene ko fe ka bala. Ko Mamadou Isifou Maïga Mamadou Isifou no fenge président koroyi. Malien Mamadou Isifou na le Niger président koroyi anana bo assimila. Ametla ko image yira aula mais secret do be amuno fanyana bi bi vidéo en cadre Malien anyo de fana ay ni vidéo ni vocal aya partager dien be kasro ambe président Assimi Fo aka baranyumana yoro mi ngeni kay ambo fo ni yoro mfra may ambo fo parce que ambe fa ambela jele be fa aka nyadi donc on va dire merci au président Assimi Malien et autrement ko fe ka bala amena révélation ba do ke Malien ambe président Assimi Fo kani Niger président koro Isifou Mamadou Isifou Maïga Nyogonye bi jeudi 27 octobre 2022. Ouye Nyogonye, mais pourtant Mali et Niger président Kourambe. Mali ko Nations Unies na côté nigérien. Depuis alaka Mamadou Isifou da akera Mali fait. Mena sekere bado fo onyena bi. Kidaliko la bi. Ale de folo pora kato président la. Kana fo ibeka gena. Ko terroriste fait bebe attaquer ke kabebe bo kidali. Mali on meno sekere ira awla bi. Aya aw nanga je kula je nyogo fait. Mamadou Isifou abora anana malla kana fo ibeka yana président ibeka yana koni ibeka sigile na ko ibeka ka wuli ka jo ko terroriste fefebe Niger attaqué terroriste fefebe Burkina attaqué terroriste fefebe Tchad attaqué ka bebe bon et Kidaldi ko il faut que Malika Kidali kataye depuis ibeka massa Mamadou Isifou Maïga muntara Assimi voir bi aya la je mena segere ira awla bi malen chaman kuntem yoro kalawa mais mena segere bo aw nanga je kan na me nyoko fe. C'est simplement un acte de bravoure. Que le président Issou Mahamadou dise que le statut de Kidal menace la sécurité intérieure du Niger, c'est un corollaire, un postulat, une vérité inébranlable. Ce que beaucoup ignorent d'Issou Mahamadou, il ne parle pas dans l'air. Il a les preuves que certains traquenards et attaques multiples pour nous. Abela Djele Mede, que certains traquenards et attaques multiples ont été préparées à Kidal. Aya ora la Mede. C'est simplement pire. L'État a eu le courage de l'affirmer à haute et intelligible voix. Mieux, il suggère la révision du statut de Kidal. La sécurité, a martelé Issoufou Mahamadou, est un bien mondial. Certains ont trouvé ces propos très tranchants. Eh bien, c'est une qualité qu'il faut reconnaître à l'enfant de Tandaji. Ce qui intrigue le président Issoufou, c'est qu'il y a des mouvements signataires des accords de paix d'Alger qui ont une position ambiguë. Oui, ambiguë. Pire, certains mouvements sont de connivence avec les terroristes. Pour le chef de l'État, il y a un choix à faire. Ou on est dans les accords de paix, ou on est avec les terroristes. Depuis quelques jours, certains malins voient. Donc, Abela Djele ne kuma bede. Mamadou Issoufou no Niger président koroyi. Sisa ani Assimi be nyogonye la, abe mal la sang. Ambe yoronyina abe mal la sang ani Assimi be ka nyogonye. Amba foko tare. Niger président koroyi. Mamadou Issoufou abe mal la bi ani président Assimi be ka nyogonye bi. Atle kele ama mal la bla anaka koba. Wallahi ka ibeka toy. Ale de bora Niger kana fo ibeka ngena. Koni ibeka sigile me ko ibeka ka wuli ka jo. Ko terroriste be bola Kidal di de. Aya fa ma dugu de ayoroni flene mba ayoroni yere para ambela jelenga me. C'est simplement un acte de bravoure. Que le président Issou Mahamadou dise que le statut de Kidal menace la sécurité intérieure du Niger, c'est un corollaire, un postulat, une vérité inébranlable. Voilà. Que le statut de Kidal menace la sécurité intérieure du Niger. Ko en tant que Kidal be erebelu bolo ko Niger te lafia Malien aye ni fo domina ko ibe kaka wuli ki jo
ko ibeka wuli ki jo ika Kidal di Malima sinon Niger te lafiare terroriste be bobo Kidal di che kele mun karara ka fo oye Mamadi Issoufou Maïga bi ani Assimi be ka ɲɔgɔn o de kosɔn an ma le Mali et le Niger c'est le même pays malien ale de fɔlɔ bɔra ka fɔ Niger service de renseignement de bɔra ka yira A plus B ko sema ye terroriste de France ye kɛlɛ bila u la wagati na a ye ni kuma fɔ a ma tɛmɛ semaine kelen kan u ye Niger sɔrɔsi 80 ou 100 ni kɔ de faga a ja tigɛ kojugu a yi ma kun c'est pour vous dire que France yɛrɛ de terroriste ye kuma fila tɛ yen koyi Mali an ka kuma tɔ lamɛn France an ye France wele intervention militaire la domina France nana dɔrɔn France ko kante don Kidal u taara Kidal ta ka di rebelles ma an ka wɔrɔ fana lajɛ D'aider les Français. Mais c'est un mouvement sulfureux. Oui, ils ont été proches des djihadistes, ils recrutent des enfants soldats selon l'ONU, mais la France va accepter l'aide proposée par le MNLA, sans le dire officiellement à ce moment-là, au titre d'un vieux dicton, les ennemis de mes ennemis sont mes amis. Le MNLA propose d'aider les Français, mais il pose une condition. L'armée malienne ne doit pas entrer dans Kidal. Les Français doivent venir seuls. À l'ambassade à Bamako, Christian Rouillet est catégorique. Il ne faut pas se compromettre avec les rebelles Touaregs. Pour nous, la principale menace est accrue. Et la mouvance djihadiste. Et pour les Maliens, c'est le MNLA qui est la première menace. Pourquoi? Parce que c'est le MNLA qui a lancé l'offensive et c'est le MNLA qui conteste l'unité du Mali. Donc c'est ce que j'essaye d'expliquer à Paris en disant attention, il faut éviter de se compromettre avec le MNLA. Mais le Quai d'Orsay passe outre les recommandations de l'ambassadeur. Les choses ne peuvent pas toujours être d'une impunité absolue. Bon, ce qui est les mouvements terroristes, nous refusons de travailler avec eux. Mais il y a des personnes qui sont dans une situation un peu intermédiaire, et là, le rôle de nos services, c'est d'essayer de les amener du bon côté. Quelques semaines après la reprise de Kidal, l'ambassadeur Christian Rouillet, qui s'est publiquement opposé à la collaboration avec les rebelles Touaregs, sera démis de ses fonctions. Français wele ka ambassadeur Kunturu ya genga bo ambassadeur la akoko Franci président ma François Hollande ma ka kana malien janfa de ko malien te MNLA fe de ayo fodoro ya genga bo ambassadeur ya la ay Franci ka fria ka free flatte te me Franci ka u yere ka ambassadeur Kunturu fle ko de genga boy afra oni ya ira jiebe ya ira ko criminel groupe te te me MNLA ka me Franci ko ku je ko no ku kain ma wakati on avait un état faible. On y a rapport bon ko MNLA est groupe criminel di mais anga état mogo jonguna nsarna francinya ou ya toy o wati anye mogo la bo choko mogo madana bo tiateni ni ndo nangu ngulila angu be Kidal sorado mais bay bolo fla courage mogo shima kuma président nana ou ye rebelu to ou sago ke anga jamana clarana an baw fagara an faw fagara anga dugu bebe ni ngati ni mali ku ye Kidal soro ni dona fagali mun kera mokti o kunte ke fagali fefe kera mokti fagali fefe kera kai fagali fefe kera mali yororla a fagali a source bora Kidal di parce que Kidal a masé ka Kidal soro farasian balikante donc Kidali ne kulela wakati la do ne ke ko se ko ngara kungolo mai kima ka be ka kule ko France da nga problème ni ni dia kuma be fo dunga vilo do yere be fo be kashi mais mo mana me bi tien bangele fle farafun anga to ka nyele kuma ro la quoi anga na to wuli retard la quoi nous les noirs on se réveille en retard a bela jele nyabala depuis ni wakati ne be kelena depuis kusigi maje ya tan kusigi be ka jesisa depuis na confiner no ne be ka ke man kusigi be jele me kelena donc c'est pour vous dire que albial angambolo di nyogoma angana to ko foi ka do nyonge président Assimi man kuna bi anga président Assimi de me barabe nyabulo tufamina donc oro temene ko fe ka bala ame munya fo malé nyana on y va on avance et président Issoufou anana malla bi alhamdulillah ani président Assimi ube ka nyonge mena image boku ira aula et Issoufou nana malla bi a image ou flé aya aketo mbabo ka ira aula anye information no fana soro tout de suite ko voilà Mamadou Issoufou ani président Assimi ou photo flé ora la Kuluba ni photo tara Kuluba di donc voilà Mamadou Issoufou a flé ni Niger président Corona Mamadou Issoufou
Donc abela jele ni sanno ale nana anara bon Mali là donc va ira ka le Mali et le Niger c'est le même pays mo chikana décourager en a lutte continuer bi sema mo flek Kidali jusqu'à présent mais amangini président Assimi fait aka Kidali libéré en tant que Kidali ma libéré wallahi Mali te lafia ame kele o kele ke anga problème be bora Kidali di depuis parce que jamana tira ke ko jamana armée flaba kono c'est pas possible nous ta Mali fait ces rebelles de la SEMA ils vont jamais aimer le Mali faut qu'on da au kaburu kono te ke Mali fait ou tout reflet malien awa ou te Mali fait ou te la ke Mali fait Mali denjugu de do mais après vous que ira awla bi Daesh terroriste Daesh américain on poni prévu yewa américain on pourra ko français o de be ka terroriste Daesh financer mais o Daesh kele ne be ka balma fara Mali noir la bi o Daesh kele atese SEMA made terroriste munu be ka Mali chibi ou te marfa chi rebelu la mais be marfa chi Mali surasu de la ani gamuka mogo de la oh ko benkan de buni e rebel e SEMA mogo ni nyogonche benkan de be terroriste Daesh ani SEMA kelengele mbe Kidali unu non seulement ou tora Kidali ou ma songa nan deme ou pla ko ga surasu démobiliser ko ga surasu bo Kidali kananu e menaka kananu e Mali norula kananu e yorula mais an ga surasu tsekata Kidali nango ngambe ta Kidali doro ou ba foko no kante don Kidali mais olu be bo Kidali kani yela ou sagola foite bola ali chete ba fanka donc on de fana cher camarade an anteke di nyogoma o temene ko fe ka bala amel continent an information fait toujours bonne nouvelle chamambe non armée ka fin chamambe non ko armée ka service social ku leme barawla bara chamambe ka ke le 28 no e fenga e chini malien beka bo amba communiquer bla rapidement ni communiquer tellement de armée ka service social moko kanga et la jenama badoke chini vendredi 28 octobre 2022 ou be doke CICB là ou be doke centre Aliou Blondé là à partir de 8h à 16h ou be dofana ke CICB là de 20h à jusqu'à n'importe quelle heure. Donc c'est pour vous enfermer beki préparer armée ka service social ka bara ou be non o bara ou be sina donc malien dem bela jelen ki jija ka ye o keneka a vidéo fana be mena vidéo fana bo ka ira ola an bela jelen be ka vidéo la je ñoko fe ka tla ka fayna tuguni anga énergie di Mali ou ye bara ngena ma ba ke o nana ni fen chama ye ka irana ka fen chama fenge donc o bara be bana an ba fo bravo à la transition akan be chèvre.